anko ewa dali kera tile woro de kono huwa alladhi khalaqa sama ala yereba fo sankabawlon fulan duma kolon fulan dali la fi sittati ayami abo fo ayawre kono aba fo tile woro donc ko hadisa dobe muslimu kono o be dali fo tile wolon fulan imbela sibiri munun dara bu fo don ko ko o hadisa be muslimu kono me hadisa in sahalente bun kasire konno hadisa in segera kabu la habar hadisa in minana bari sallan kawdela hadisa min fule muslimu kono akono segera o minana bari sallan kawdela be muslimu kono me sahalente min ni qur'ana aya be nyogonta min be bukhari kono qur'ana aya ko dali keratile worode hadisa min be bukhari kono fana ale fana ko dali keratile worode kata ewa kari do kata bajuma do o hadisa de ka kene muslimu tay o man kene ko doko ewa ko aleye muso nyini furu la ka fembe bo me furu masiri o ko fe muso murutila ko alete furu la ko yi ka fembe minala be fengo fenda me ya be minala o ko fe muso kele in sagira ko abe furu la be munke we be munke ibe anyini afawte kurayeke ibe ta fawfe kuraya ka nyini aka furu sirike fe munu minala ni ba be dama iba be dama ube ni be da ika furu na fulo hakke we munu bilika ibe wulubo nulu de ko bora uko ambala abe sage aka nyini ni ladeke abe sage katade donc aka furu na fulo anaka furu siri abo ke chogoma abo ko chogola konni ewa den wolola jamana kofe ka den kundi ke komi mali o be chogodi basitala na ya soro be jamana minna ka sagaw ta kata sagasa ko aba faga ka du kono de ko den kundi a chogo ka gelo jamana no ube to soma wala ibe